Ziri Nyeninda Surukuba ani musokoroni aja. Kuma foyi kun tɛ aja fɛ. Jango ni sunkaloba tile na. Don o don n'a tɛ ka dumuni ni ji di a ka baw ma, i b'a sɔrɔ a bɛ seli la. N'i y'a sɔrɔ a tɛ seli la, i b'a sɔrɔ a bɛ k'a janto a ka baw la. Ni fitiri sera dɔrɔn ka sun tigɛ, musokoroni aja kun bɛ seli daminɛ, a kun bɛ su bɛɛ ban dɔ jan seliw la. Nka a kun tɛ mun kalama, jaja surukuba bɛ k'a jateminɛ. A y'a faamuya ko ni musokɔrɔba in bɛ seli la, a hakili tɛ foyi wɛrɛ la. A b'a ka batonw kɛ, t'a dɔn hali fiɲɛ wulila a kɛrɛfɛ. Surukuba bɛ na sisan, a b'a fɔ, musokɔrɔba ka seli wagati sera, ne fana ka dumuni wagati sera, ba kelen sɔrɔ la. Wa kelen ka ba minɛ, a bɛ ka taa n'o ye kuma min na, a bɛ yɛlɛma ka dɔnkili da. Ka musokɔrɔni to seli la, ne bɛ k'an kɔnɔ b'a fa, ba fufu, ba kulole, sunkalo in dun ne ka fɛn tɛ, ne kɔni ni kelen ni dun pɛrɛ. Musokɔrɔni tilalen seli la, a bɛ n'a ka baw kɛrɛfɛ. Ne tɛ to a la. Su damadɔni minnu dar'o kan, surukuba nana bɛɛ la, ka don o don o ko kelen de dɔn. A bɛ tɛmɛ musokɔrɔbanin na, a bɛ taa ba kelen suɲɛ, wa a tatɔ bɛ dɔnkilinin da. Ka musokɔrɔni to seli la, ne bɛ k'an kɔnɔ b'a fa, ba fufu, ba kulole, sunkalo in dun ne ka fɛn tɛ, ne kɔni ni kelen ni dun pɛrɛ. Wa don o don musokɔrɔbanin bɛ taa ka baw lajɛ n'a tilala seli la, a b'a fɔ, Ne tɛ to a la. Don dɔ sɔgɔmada fɛ, musokɔrɔni aja taara zonzaniba fɛ yen. Ne zonzaniba. Don o don su, a ne to seli la, dɔ bɛ na ne ka ba kelen suɲɛ. A tatɔ la f'a bɛ dɔnkiliw da. Ne t'a dɔn mɛ mun kɛ bilen. Ɲa ma i k'an dɛmɛ. Ko nafilenba de don. Ne ba, o tɛ baasi ye. N bɛ n'i dɛmɛ. Ne ye nin ko in faamuya ne ba. I kɛ pewu, an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ ɲɛ. An ka taa waraba fɛ. Zonzaniba ye gɛlɛya in bɛɛ ɲɛfɔ waraba ye. Ni ko ɲɛna wara pewu. Su in na, an bɛ fosiri in danna. Su kolen, surukuba nana, nka bi a jamanen don dɛ. A tɛ hali a dogo. A ɲɛ bɛ ba kɔgɔlenba de la sulu kɔnɔ. Ka musokɔrɔni to seli la, ne bɛ k'an kɔnɔ b'a fa, ba fufu. Zonzaniba ani waraba. Aw ni ce ani baraji koyi. Ya t'aw sara sɔrɔ. Kabini o don ne surukuba y'a faamuya ko don bɛɛ ye zon ta ye, a don kelen ye fɛntigi yɛrɛ ta ye. N y'o ziiri ta yɔrɔ min na, n y'o bila yen.